Sefawari million chama o de tagala jizo fɛ n'i ye jate bɔ kɛ fura ani minɛ minnu tiɲɛna pharmacie populaire du Mali kɔnɔna na ka sanga sanba min nana utikalo o tile 30 ka dugu jɛ a tile 31 na o siratigɛ la an y'an senfa ka se CNT kɔnɔna na yaasa ka ɲininkali tegun Abubakar Sidiki Fɔnbala n'ale yɛrɛ ye CNT ma ye min yɛrɛ bɛ kɛnɛya ko bunakun kan a ka se ka dɔɔni ɲɛfɔ a ye tiɲɛni minnu don la pharmacie populaire du Mali kɔnɔ an k'a lamɛn. Ni mɔni kɛra kasara dɔ ye kasara min ni maa tɛ se k'a dan fɔ hali bi sabula fura caman tiɲɛna wa fura minnu tiɲɛna ani minɛn minnu tiɲɛna n'i y'a jateminɛ a fura fanba yɛrɛ a kilancɛ bɛ tali kɛ ala ye minnu garijɛgɛ sida bana la ani sɔgɔsɔgɔnijɛ banaw ani bana wɛrɛ minnu ni jamana bɛ i jɔ ni o furaw ye k'o di u ma fu la fo ka taa se hali minnu bɛ yen ni kɔmɔkili bana b'u la ni o ye dialyse fura caman tiɲɛna nin na parce que ji donna ji yɛlɛla anw yɛrɛ tagamana ji la a don kosɛbɛ ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ nin fura a wari fɔ bi i bɛ dɔ de fɔ mais komi baaraw bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ ka a ko ɲɛɲini équipe 3 sigilen don u bɛ na a wari hakɛya yɛrɛ ka jateminɛ ka fɔ a ɲɛna matériel tiɲɛna minɛn dɔw tiɲɛna frigo tiɲɛna a ye tiɲɛni don mobiliw kun a ye tiɲɛni don minɛn caman kun hali a bɛ sigi minɛnw minɛ ka tiɲɛni ma kɛ fura gansan ye koyi hali so yɛrɛ fan dɔw binna ka kogow kari ka a nɔni fɛnw kan o de y'a kɛ n'i y'o bɛɛ ta parce que u bɛ yɔrɔ min na nin yɔrɔ in jɔlen bɛ depuis 1960 so kɔrɔw de don falen ma don a la. Ayiwa an b'a kalama k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ an ka furakɛliko la Mali kɔnɔ kasara min kɛla utikalo o tile 30 kana se an bɛ waati min na ko sisan an ka dɔgɔtɔrɔsow la yala a ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko dɔ farala gɛlɛyaw kan ko kura ye tugun wa. Anw kɔnna gɛlɛya in ma sabula ne yɛrɛ kɔnna ni Maliki Jaw ka yamaruya ye ka taga Segu ka taa Sikaso ka Bamako lajɛ pour que ji bɛ ka tiɲɛni minnu kɛ est ce que ni a banaw wulila kɔlɔlɔ minnu b'a la est ce que an ka dɔgɔtɔrɔsow labɛnnen don wa o de kama o labɛn de kɔnɔna na n'o jateminɛ kɔnɔ n ko ka fɛɛrɛ kɛ furako ka bɔ code de marché public la u ka furako u ka dérogation dɔ ta ka sariya kura ta walasa furaw bɛ bɔ PPM la joona furaw bɛ taa se an ka dɔgɔtɔrɔsow ma sinon an bɛ k'a fɔ ko état de catastrophe n'an ma an bɔ o sariya sen kɔnɔ ka dérogation ta ka bɔ a kɔnɔ a gɛlɛya ti ban wa a su tɛ ban fɛnɛ. Kabini nin kasara in kɛla yala wulikajɔw sabatila wa. Wulikajɔ caman kɛra président yɛrɛ ye yamaruya di premier ministre ma u ka comité interministériel dɔ sigi min bɛ ɲɛsin nin baara ma wa musaka dɔw farala ɲɔgɔn kan fɛnɛ min ka ca ni miliyari 4 wa ka b'o la fɛnɛ kɛnɛya ko ta fanfɛ an bɛ Asan Bajalo fo dɔgɔtɔrɔw bɛɛ labɛnnen don gɛlɛya min bɛ se ka na nin kɔnɔ bɛɛ ɲɛsinnen bɛ a ko ma maintenant o de kɔnɔna na sisan baara minnu bolo dalen don o ye ka le fait que jamana yɛrɛ ko an bɛ catastrophe kɔnɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o yɛrɛ fɛnɛ ye a dama solution dɔ ye parce que o la maliyɛn bɛɛ kan k'a dɔn n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a kɛ cogo di mais ne yɛrɛ fɔ ma ka laɲini na n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ yen o de ye wagati min i kan ka fɛn kura kɛ min bɛ lafiya di i ma c'est vrai tiɲɛniw kɛra mais nin kan ka kɛ wagati gouvernement bolo ka décision ɲɛnamaw ta c'est à dire i n'a fɔ so minnu bɛ kɔdaw ni fɛnw na k'u ci ka bɔ yen ka sira jɛlen bɔ maintenant mɔgɔ minnu b'o so kɔnɔ logement sociaux minnu bɛ yen ni mɔgɔ t'a kɔnɔ u ka ti o di olu ma ou bien ni fɛn wɛrɛ min bɛ kɛ ka kɛ parce que ni ko gɛlɛn nana i bɛ décision gɛlɛnman de ta filanan fɛnɛ mun ye jamana kan ka baara dɔ bila sen kan sisan an bɛ deli ka min fɔ k'a fɔ bon komi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ guerre kɔnɔ an bɛ catastrophe la dɔrɔmɛ tama kelen communication na an bɛ communication minnu k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka communication minute kelen o minute kelen ka tama kelen tigɛ an bɛɛ kun k'o wariw fara ɲɔgɔn kan wa ka tila ka jateminɛ kɛ hali avion minnu bɛ nalen ka dɔ fara a billet wari kan parce que an bɛ gɛlɛya de kɔnɔ hali an bɛ essence minnu ta ka dɔrɔmɛ 2 fara u kan walasa jamana bɛ se ka nafolo caman sɔrɔ ka nin baara kɛ mais o kɔnɔna la n'i y'o fɛnɛ kɛ hali bɛ se ka dɔ bɔ commerçant ka taxe sarata la pour que a ka ku olu fɛnɛ la donc jamanaden bɛɛ bɛ i yɛrɛ ye nin ko taabolo kɔnɔna la an mago bɛ jamana jɔcogo ɲuman la parce que anw ye fili mun kɛ o ye ka kɛnɛya o baara k'o tengu ka bɛn ni sɔrɔ sira baaraw ye n'a bɛ f'o ma ko code de marché public bi an bɛ yɔrɔ min na u kan ka kɛnɛya yɛrɛ de sama ka bɔ code de marché public la n'o kɛra fura fɛn fɛn bɛ yen a bɛ se a seyɔrɔ la wa a b'a to jamanadenw bɛ fura sɔrɔ parce que ni an m'o kɛ joona
nin tiɲɛni a kɔlɔlɔ bɛna bonya a bɛna kɛ sababu ye hali fura tɛ sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔso la bana dun tɛ se ka furakɛ ni fura tɛ. a yirala k'a fɔ ko an ka ɲɛmaaw kɔni nin waati in na u bɛ ka wulikajɔw kɔni sabati yaasa pharmacie populaire du Mali kɔnɔminɛnw olu ka se ka lakuraya kosɛbɛ malidenw olu ka se ka lafiya sɔrɔ kɛnɛyako bunakun kan. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.